today we gather with profound sense of urgency and firm determination. CDAO de nyama u binwanyela cabinet Nigeria. Yani choui che Niger sorda CNSP kangu tafan ni ou na fandon CDAO fanfe. CDAO kan ni no Niger fanga d'africola, la kono lendo ko de Sabula hakilinnaw kilalen do kosɛbɛ nin fanga dafiriko ye na ɲɔgɔn ye kɛnɛ kan kodowarikaw ka jamana ɲɛma alasan watara gine bisaota umaru sisoko anbalo senegalikaw ka makisal ani jamana tɔw ka cidenw jamana dɔgɛrɛ ɲɛma bi kɛnɛ kan hali ni a y'a sɔrɔ o tɛ sedeyaw jɛkulu la o ye moritanikaw ka masakɛ ye a dun dɔlen do ko o tɛ fɛ sedeyaw ka sɔrdasiw bila ka don nigɛri kɔnɔ kɛlɛ la nka sedeyaw wu ɲɛmaw bolo mohamɛd bazum be fanga la halibi o de kama nijɛri kokan ko minisri hasimi masd fa kkan ko niɛri jmtɔ a n'aa dɔn ni sedeyaw na sɔrɔdasiw bila ka taga cnsp kama walima ni u na kumaɲɔgɔnyaw to senna a n'a dɔn fana ɲaɲini minnw tara ka nigɛri sɛgɛrɛ ni wagati na sedeyaw ani umoa fɛ ni olu na wuli walima ni fɛrɛkuraw na sɔrɔ ɲaami sɔrɔdasiw kuni fan fɛ fosit'lu wuli ka bɔ fanga lako Uye yé chakura mi sigi ministri nyamayala Yebarata, mahaman lamin zin nanakabo Chad jamanakan ou ladafe nyashi general chanifei nyama soubala eri damanoni ou aye aka gouvernement follow sigi 5 ans ministri mougan aninkele Uluchela sordasi woro ni anin turu seko anidonko ministriso eretaraka di shifima gichen agaishata ata. i ye sifinmuso ye min shi be saan mugan ani segina nin ye o chɛn fɔlɔ ye ka kɛ nigɛr mahamud kabajakit voa banbara ɲame nigɛr